Ninyinin kalima kunu tumami an kumana fashiri kalimami yaka anye Hajjaji ibn Yusufu ka kibariya fo ka fo mogo tundo mogo fagalado tumbe tonyali chamanke anko tumbe dolomi fo dondo la sallena ni mogo ye ko yalan ka do farakawa o yoroni Hajjaju ka qisa ni Al-Walid ibn Uqbata tade nyambira Hajjaji tunte dolomi Hajjaji ibn Yusufu nyemi muraja al-bidaya wa nihaya libun kathir akum mogo fagala koni tundo tonyali kelado kuma jugu fola akum me Hajjaju atunte so dolomima dolomi ateso ka dolomi ateso ka jene yake amaso dolomima amaso jene yama bal fengo fenye femmi numbe mogo shikira tumbe mogo bali ola wala ukafamu ale tuma doni dolomi atunte dolomi ate jene yake me mogo faga koni ki tugu ka tonyali ke ka mogo faga o tunya ka barai ane bara jugu chama ureni ewa kuma jugu chama me dolomi tunte ale ka fena tunte so dolomi ma tunte so jene me Al-Walid ibn Uqba obesehi muslimu yerede kono kitabul hudud babu haddil qamr dolomi haddun niyo o bondata aba fo ko dondola Al-Walid ko asalli aye fajiri sallini mugoye tumami aye salamu bila akon ka do farakawa bon mogo fula ye shereya ke ko aye dolo de mi doko ko ale yaye aye dolo mi doko ko ale yaye aye dolo fono utara fo Usmana ko ni aya fono aya mide mo Usmana ye haddu bola ira waye dola Usmana ko ali ka wuli ka haddu bola ali ko Hasana ma wuli ka haddu bola ali Hasana maso Jafar ibn Abi Talib wuli la ka haddu bola Muslimu kayre waye busanya bi nani Bukhari kayre waye busanya bi shege oye Al-Walid de Hajjaju te donc pour ko bange mo ye Hajjaju ko ale tunte so dolomi ma tunte so jeniama mais min tumbe dolomi oye Al-Walid ibn Uqbata mais ube qissa do fana le fana tala qissa do fo ko adella ka fajiri ke arakanani ayet dolomi ka sallini mogo ya ye fajiri ke arakanani ko Abdullah ibn Mas'ud re sallira ko fe o do o koni doni ke ko fana masaha o fana masaha men nin koni be muslimu kona ye fajiri sallara kan fula salamu ko fe kon ka do farakawa mogo fula koni che mogo fula ye sere ke ko ye dolonde mi do ko ale ya ye dolomi do ko ne ya fono Usmana ya haddu bola o ye Al-Walid de Hajjaju te ni nyanyinin kalimin ke ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid doni ke bawo ko ni ali fora wa ala alihi wa ashabihi nu fula fora aliye akasomowe shebon ulu ya ka shebowe min nu ko wa ala alihi donc oye obetiden ka somogo to ba ka shebauta oba ka somogo to ba ka shebauta bon salli kono wa ala alihi ani ciden ka dunkew adunkew sa asomogo bo ola shebo be se ka do ola ado bolo ba fu ala alihi hadisain kono aka somogo Ibrahim ga wala alihi aka somogo donc ala kulli hali don ke baw dobu bo nyogonna wala alihi wa shahabihi nu onana o ya ka somogo ni se bawye wala alihi nana na yoro dola aka somogo doro yoro dola be somogo ni se baw beta
ko yala ni mogo yi fo ni min te salamu ya le nani ma sogoma ko bonjour ani sogoma iba jabi abedo aya kono fa jahu yetu bi tahiyati fa hayu bi hasana ma urduha silamiya baraji de tala an ka nyogon foli munun fune ni mogo ya anfo an yere ka nyogon foli wala ayi fo foli min ba kallara na nyogon foli min barin to ayoke me baraji min fora ni ko mogo ma assalamu alaikum barajita assalamu alaikum wa rahmatullahi baraji muga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu baraji bisaba odete an ka foli wala me ni mogo yi fo an ka foli wala iba jabi de ha bon comme do ko ale tumbe barake mo do boro ale ye wori do tabolo ka surata kalama atigi fatura be wori sagi chogodi ni ba ka ce tabawu do ta ka wori ja ka ce tabawu ma aka karasa ka wori de fulen nye aka jurudo atumbe nela har ni ma koyin chogofo aka karasa be ka hakke do fulen nya tumbe ne bolo afule ibeta de aka ce tabawu ma ha bon ko ce ka kun fagalan ko kun fagala ka ki kun sigila o be cogodi akera ce akera muso yo ni aya sore ka kun sigi be karikarina yere bu kun sigi fule ce ta folo amba o be ta folo e be nyana ma yana cogomi e be nyana ma yoro mi ulul lada min ye kun sigila e fana bi ta ke ode na ya sore be nyana ma yoro mi kun sigi be marade donc on ka fen don kun sigila min ba magaya basitala ciden tilela ale nyanama ya rabu tumbe kun sigi mara uba awa adigi yere komi muso ciden kun sigi du digile fatuhu maka kun sigi digilende dora donna bu dawra kono akun digilende donna maka o yasoro turu sababa akun kono me ayasoro arabu be kun sigi mara de o yulabbidu sarahu atumbe fendo ka ka kunsigi la fana membe kunsigi mina ka mina ne ate chari na be tamala wala ni eye che ebe nyanama ya yuromi ulada ye kunsigi kamarade e kunsigi be kari e ka tolo do mwala minte ewa afi minte ake fi mai me aba no yade ka magayade basiti ka ikoke me ni asur ebe nyanama ya yuro de la ukalla da yere kuma ka jamanon cogo kunsigi te mara ni kunsigi chayara doriba ko fe ube ba di e kana kunsigi mara ni be ki damana mogoye e ka jamana la da be cogo me kunsigi mara la e fana be ka kunsigi ko o cogo de la wa alaikum salam bon ko ewaniya qur'ana kala katila ka fo sadaqallahu alazim wa yabiriya abe qur'ana kono de kuli sadaqallahu qur'ana e tinya de ala e tinya de fo me ka ki kala daye qur'ana kala banni sadaqallahu alazim bidaru lesirta la dinala donc min ye duwawu koni e ka qur'ana kalan ke ni tilala ni ko be duwawu ki re bashi tola me sadaqallahu alazim ko ni yabiriya bon ni nye folo ye ko fulana ko demiseniya la ko etumbe wali sewu sunya bo sisa ni enano do ko jugu ye tubira iba ke chogodi nubu utigido iye se munun ewa sunya ubolo se nunu nyogona sakata aduma hari ni eba ke komi ina na dama kadode ni bonya dele iba ka se nyogona sakata dama ube aka se valeri be min na sisa yese hakke min sunya bolo a valeri shefa ibata ibeta dama kasaga manna yerebe nyanama yakono na te nyanama yakono na ci tabagaw be tadi aka ci tabagaw ma ni ote asaragata togola alaba la sama ko qur'ana kalana do
ka kan kere kere ya kala de go be chogodi ni be harafu bo chogo atigi ka harafu bo chogo de kadiye iba ke ka la de ge harafu bo chogo de la basi tika ola me minye ka kan voyere la de ge doni ke ba do ma soma ka kan voyere do la de ge doni ke ba ma soma minye Sheikh Rabil Madigali abe kumuka akodo fule tarawihi la sisa ubeseka almami joli joli kanta salli kelena inani kanta yamfe inani kanta yamfe akoni mbe ko mitilon kede sallila e pimi nyo kusuye alanya siranya abota ka boy bolode ni eko ika moka voila degede e hakili be aka voyi mbe na chogomi harafula e hakili be to odela aya nunu nyere tadaburunu tagasiliti bolo tuguni e bi janto kay mbe na chogomi aka kanna o chogolade wala ka hada maden ka voila dege o manka ka ke otoye meniye aka harafu bo chogode la dege basi tola bon comme wewa no beta fonctionnaire la information munum be ke ko kalo woro ko te sallu bafe de ki kundi ceni musoko be chogodi bo anyole fo min information na dilole fama umate ambe ala dele ala ka karamo nyuma de dama munum be se ka ta do fama ka ikele no kele ku bilasira nin ko sugu be boye chogomi nin ko sugu ten nan kariya ka fama unane ka fama udanga kwabe ko shembu mamimbari kono nyofo haro do tekede kan nan kariya like doni ke bawo ya atila nan kaliyari gorobali dobe ko konen do gorobali dobe information na salli baliya atebe information ma musoki kundi atebe me e kanata ko ibeta odilo fama de la kanani ka lebu ka danga fama ya kete ube mo kete uyenni sariya kete we ai muso kundi e ko haramu yali fodro salli baliya o ko haramu yali fodro donc ibe ko konen gorobali nan kariyate donc minye fama tay ibe ta ofede ikele na kele ciiden ko mani arada nyansi haliji sultani fala yabudi lahu alaniyatan wal ya'khudhu bi yadihi wa yaqulu bihi fa in qabila minhu fajaka wa illa faqad adda alladhi lahu alayhi ciiden ko ni mugo min ba fe ka konnan jiya de ke famaye akoy kanafo kene ka ka bangede ako fama minana boloye ikele na kele ibe konnan jiya min kai ka kaye na ya mina afule na ma mina alaye min bila eka yake ibe ta konnan jiya de bo na ya suru mugo min be hari mo be ewa sebo do tafo ko abu sayyid nunu nyen nan karali ke fama ka mugo nyana ka fo fama doni ke bawo ko bunu seminu ko ni be fama koro e be fama koro fama fule e yere bado fama ye koko nen do ki nyana ibe se ka fama imbalala koko ne be boye ababila tora tena tiyali tena ako ola e yere fama bi koro annan kariyaka ni yere yado annan karali bena ni herai o yere iba koro de akumme ka kuma fama kofe ko ebe kuma do fo kofe kannan kariyaka kofe akote be yere hari sebo tamunu ba fo lu ya ke fama koro de ni ya fo akoro yere be se ka yere defa olaw abese ka fo ni ya ne fana yin ninke ninde ko so yin ninke mene ube ninde ko sani abese ka yere defa mais ni etara kuma ko fedu donc o manka ke donc ambe min fo toujours fama ko la fo mu ko famude amba ke ka ahli sunna wal jamaa famu sarf sar o de ka kuma fo itambo ka fana ibe ko ne ngorobali nan kariya ini fama de be min ke nim bidiro le be fama mata fama fe ikele na kele be min fo ka fo na ya mina fule na ma mina odo ube ni fari e fule fama fule ayere nyana fama ibake ka min nin kamani de o fa yere ke Suleiman urehli ko
tumame aye karamogo do ka kofa ko karamogo do ko tumame abaka jamala ko fama be ninke fama be ninkate kuma fama fa ko ay akon nawmbe fama koro ambe awde defa population ni ambe fama koro ambe aw defa minna amba aw koro ambe fama fana de defa akon taw yode ni ambe fama koro ambe awye min ni ambe aw fana koro ambe fama wuye mais Suleiman wurele ko on taye munye nu ulube aw koro ube fama ka mais nu donna fama koro ubu anyine kanu ka jifade ma ubu yere de makara doro be fen soro la chokomi mais nu ba aw koro do be fama ko onko jamana kono do yere ya kere ni ba fe fama ki wole ki jifafa ubu ka mobile kura dima aborto mimbari kadro ube wole ka wori do dima puri ki dade ngo do yere ye fama nani mimbar ko ya nyagani ode bilala sisa mene ngo do de la ko fo ko karasa tilela ye fama do fo ko tilela ko ewa ni koni ye ewa aleka wori koni fe ni o fo dro ko abi wala bi worfo ewa fama do ko ma mimbe ko de banamene wi utaro kuma de ko de krome kasoruma fo nyogon kayre ko de banamene ka fo ye do fo fama do wele la ka do dima o de banaw donc ambe mi info information corona na kalo woro ite salle haramudo ube muso ka kundi haramudo bo doni ke ba ko ni ko sugun del la ka fo ni information sugun o ko e ka do ni information sugula to ya fula de do ni bi yere bolo mo min bi yere ka suwa de la yere de beta nyini ni ko mun kalo woro ite salli ube iye muso kumbe dide atoy kanado o man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu ni mo misrana alaye alabe boda keye abi garjaga yere ta miri garjaga be yoromi ni bi yere sagode la e yere de beta nyini ni yere ye ko ibe do o ko kalo woro ite salli ube iye muso kumbe dide kanado ate daga yi ka salli to ate daga ki kundi ni muso meni ijibariya de do jamana u dola fama de be mogo karaba ki jakwa ki ke militaire ijibariya de do oti e ka sagola ni karabali de do jamana u dola mogo do be militaire de wa information chogo do be e yere de ba nyini kado mais a chogo do be gouvernement de ba yimina ka jakwa ka wajibi ka obe jamana mununa don ke ko nu ya wajibi kade sete dabalite e ba ke fattaqullaha masatatum la alla ibi ala soso munun ka kono munun ni jakwa ki bilala junubu be wuluka eta kera ko mi karabali fente eka meni mogo bi yere de bolo yere de swado yere de sagodo ni bedo u ko kalo worite salli ube muso ikumbe di ube chei bombo sibe di kanado ambe mi info oyode me mi nye che ko ni kundiye Sheikh Salu Fawjani nyin karandina ko ewa mogo munu nu idona military information la ko ba fo iwi jakwa ko ki kundi ki bombo sidi ako kundi ko ni basito la kundi daga lendo ki kundi basito libi kundi ako me ki bombo sidi oya haramu ye kanoke subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ni nyinen kalima kunu tumami an kumana fashiri kalimami yaka anye Hajjaj ibn Yusuf ka kibariya fo ka fo mogo tundo mogo fagalado tumbe tonyali chamanke anko tumbe dolomi fo dondo la sallena ni mogo ye ko yala nka do farakawa o yoroni Hajjaj ka qisani Al-Walid ibn Uqbata tade nyambira Hajjaj tunte dolomi Hajjaj ibn Yusuf nyemi muraja al-bidaya wa nihaya libun kathir akum mughfaqala ko ni tundo tonyali kelado kuma jugu fola akum me Hajjaj atunte so dolomima dolomi ateso ka jene yake amaso dolomima amaso jene ama bal fengo fenye femmi numbe mo shikira tumbe mo bali ola wala ukafamu
ale tuma doni dolomi atunte dolomi ate jeneya ke mais mogo faga koni ki tugu ka tonyali ke ka mogo faga o tunya ka barai ani bara jugu chama wure ni ewa kuma jugu chama mais dolomi tunte ale ka fena tunte so dolomi ma tunte so jeneya ma mais al walid ibn ughba o be sahih muslim yere de kono kitabul hudud babu haddil qamr babu haddul qamr dolomi haddun ni o bondata aba fo ko dondola al walid ko asalli aye fajiri sallini mugoye tumami aye salamu bila akon ka do farakawa bon mugo fula ye shereya ke ko aye dolo de mi doko ko ale yaye aye dolo mi doko ko ale yaye aye dolo fono utara fo usmana ko ni aya fono aya mide mo usmana ye haddu bola irwaye dola usmana ko ali ka wuli ka haddu bola ali ko hasana ma wuli ka haddu bola ali hasana maso jafar ibn abi talib wuli la ka haddu bola muslimu kay riwaye busanya bi nani bukhari kay riwaye busanya bi sege oye ali walidu de hajjaju te donc pour ko bange mo ye hajjaju ko ale tunte so dolomi ma tunte so jeniama mais min tumbe dolomi oye ali walidu ibn uqbata mais ube qissa do fana le fana tala qissa do fo ko adella ka fajiri ke arakanani aye dolomi ka sallini mo ya ye fajiri ke arakanani ko abdullah ibn mas'ud re sallira ko fe o do o ko ni doni ko fana masaha ko o fana masaha men nin ko be muslimu kona ye fajiri sallara kam fula salamu ko fa kon ka do farakawa mo fula ko ni che mo fula ye sere ke ko ye dolonde mi do ko ale ya dolomi do ko ne ya fono usmana ya haddu bola o ye al walidu de hajjaju te ni nyen kalimin ke ko allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid doni ke bawo ko ni ali fora wa ala alihi wa ashabihi no fula fora aliye akasomo shebon ulu ya ka sheboye min no ko wa ala alihi donc oye obetiden ka somo to ba ka shebota oba ka somo to ba ka shebota bo salli kono wa ala ahlihi ani ciden ka dunkew adunkew sa asomo bo ola shebo be se ka do ola ado bolo ba fu ala alihi hadisain kono aka somo ibrahim ga wa ala alihi aka somo donc ala kulli hali don ki baw do bo nyogonna wa ala alihi wa shahabihi no onana o ya ka somo ni sebawye wala alihi nana na yoro dola aka somo doro yoro dola be somo ni sebo beta bon ko yala ni mogo yi fo ni min te salamu ya le nani ma sogoma ko bonjour ani sogoma iba jabi abedo aya kono fa jawu yetu bi tahiyati fa hayu bi hasana ma urduha silamiya baraji de tala an ka nyogon foli munun fure ni mogo ya an fo an yere ka nyogon foli wala ayi fo foli min ba kallara nyogon foli min barin to ayoke me baraji min fora ni ko mogo ma assalamu alaikum barajita assalamu alaikum wa rahmatullahi barajimuga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu barajibi saba odete an ka foli wula mais ni mogo yi fo an ka foli wula iba jabi de